Wassalamu ala rasulillahi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, an bɛ Ala fo ka Ala barikada. An lamɛnbaaw ani an lajɛbaaw, an bɛ bɛɛ lajɛlen fo bi Bamakɔ kurali. N'Ala sɔnna an n'an ka seko bɛ ɲɔgɔn fɛ. An balima jalolakaw u ye karamɔgɔw wele a kana sen jɔ u ka du kɔnɔ ka dugawu kɛ u ka taaba salamɛsu ani minnu bɛ balo la ani ka fara u ye yɔrɔ sɔrɔ ani yɔrɔ dayɛlɛli ka dugawu kɛ yɔrɔ in na. An bɛ Ala deli yarabi karamɔgɔ sen jɔlen kɛnɛ kan Ala ka kɛ barika ni kunnawolo du in ye ani sigida in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen. Inshallah an karamɔgɔ sera kɛnɛ kan sisan a ma fitiri seli fiyewu a sera kɛnɛ kan fɔ a ka dakuruɲɛ fila foli kɛ silamɛw la kuma ɲɛbila ye ka kɔn su na wajude ye. Karamɔgɔ sigilen filɛ an bɛna min kɔrɔ kalifa seko la Ustaz tafaddal mashkurul mu'azzaz. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. إمام نعم عم بفلوك على دفو على بركة نعم على ولي مندو بين على سنة نعم كبسبردو نظر كلو lesheki odo ta kalo flana ta ba flani muka ani duru sikatala sangare an bɛ Mali jamana kɔnɔ naam an bɛ Bamako an bɛ Kurale odo an ka bi wulada na sigi naam o de bisimilali ye Kurale yan odo ɲɛnamaya ye sababu de sikatala an balimakɛ ani n kanuba naam ani n ka kalanden n'o ye Jankɔrɔ Jalo odo min sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ jamana kɔfɛla ma tiɲɛ a n'a kɔrɔkɛ n'o ye Lasana Jalo ka fara balimaw kan naam u ye an kanu Ala de kama odo wallahi n ka gɛrɛfokɛ Jankɔrɔ naam san o san a bɛ n wele k'a fɔ karamɔgɔ Ali dugawu kɛ an bangebaa silamɛsiw ye naam dugawu kɛ an ka kabila ye dugawu kɛ an ka du ye Allahu akbar san o san an b'o baara min kɛ naam ni Ala sɔnna ɲinan ta a y'a kanu an kana an se jɔ Kurale yan odo ka fara kan Ala ye yɔrɔ min don u garisɛgɛ la naam n'o ye tɛgɛ da yɔrɔ ye Bamakɔ sigiyɔrɔ ko ma nɔgɔ tiɲɛ ni yɔrɔ fitinin dɔrɔn a ka kan i ka Ala wele o la a ka kan i ka dugawu k'o la a ka kan i ka Ala fo o la sangare hukumu kɔnɔna na naam an nana an balimakɛ fɛ yan n'o ye Lasana Jalo ka n'an ɲɛ da u ka o sigiyɔrɔ la tiɲɛ ka dugawu kɛ soko la ka dugawu kɛ bangebaaw ye minnu y'an kɔn su la ani minnu bɛ ɲɛnamaya la ani a balimakɛ yɛrɛ min bɛ tunga fɛ ɲinini na ka dugawu k'a ye nin kɛnɛ kan yan Kurale dugutigi ni alimamiw ani sigiɲɔgɔn minnu bɛ yan an bɛ bɛɛ don kiramandonya na ka bɛɛ fo balima sira minnu fana bɔra faso kɔnɔ ani yɔrɔ wɛrɛw la ka se yan an ka dugawu bɛ bɛɛ yan an ka barikada diyara n ye kosɛbɛ ko bɔr'u ka so u nan'u ka so Ala ka nali kɛ hɛrɛ ye taaba silamɛsu Ala ka hinɛ o la ko in Ala ka barika don an yɛrɛ la sigi Ala ka kɛ hɛrɛ ye u ye yɔrɔ min sɔrɔ ye Ala ka kɛ dayɛlɛli ye Ala ka kɛ dayɛlɛli ye Ala ka bɛɛ sabati yan Ala kira bonya kama an fa n'an karamɔgɔ kama salli ala Muhammad o la an bɛ foli ɲɛsin an karamɔgɔ ma nin kɛnɛ kan yan n'o ye a Seyidi Sherif Usmani Madani Hayidara a kɛra an ma ɲɛmɔgɔ ɲuman ye Ala k'an yɛrɛ ka kɔmɔgɔ ɲuman ye ale de sababu la an ye bangebaaw dɔn ale sababu la an ye silamɛsiw dɔn ale sababu la an ye maaya si dɔn o de siratigɛ kan Jankɔrɔ ma kanu fiyewu bangebaa ka sa ka don dingɛ na o ka k'a bannen ye a y'a ɲini dɔnnibaw fɛ k'a ɲini maa ɲumanw fɛ k'a ɲini maa sɛbɛw fɛ u ka dugawu kɛ bangebaaw ye su ni ɲɛnama bɛɛ o tuma an bɛ dugawu kɛ nin kɛnɛ in kan ka dugawu ɲini bɛɛ fɛ
ka ɲini ala fɛ ala k'an sago d'an ma ala kira bonya kama ni sigiyɔrɔ in kama salli ala muhammad allahumma rabbana atina fid dunya hasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا منا دنيا رحمة إنك أنت الوهاب سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين بسم الله استرفنا من الدون نالا صنا من يوم صرا نكنا خيا كواجلك كدوك نوي نالا صنا